Foli ni barikabila bolotigɛbali bɛ manden dɔ fɔ kɛnɛ sinfɛn bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ bɛɛ kɛ tuma ma ni bɛɛ kɛyɔrɔ ka bɛɛ bɛɛ ka lamaga cogoya ma ko aw balimakɛ ni aw ka kalanden mankan don cɛkura setigi jate ayiwa k'an kun labɔ ka bɛn ni nin tuma in ye karamɔgɔw folen kɔfɛ k'a fɔ karamɔgɔw ɲɛna dɔrɔn ko ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma ko kura u ka wulikajɔ n'u ka sɔminakununw la awɔ ka an yiridoya k'an sɔmina kunu k'an bilasira k'an nakalan fɛnw na tuma dɔ la an bɛ minnu dɔn ni an ɲinan'u kɔ fɛnw fana la anw yɛrɛ ma deli ka miiri fɛn minnu na wa an kalama kow tɛ o la ka karamɔgɔ ninnu fo u ka sɔmina kunu na k'an nasiw ka bila an ɲɛkow la k'an nasalaya ka bɔ an tiɲɛkow ma ko an bɛ tɔnɔ belebele de sɔrɔ u ka laseliw la tuma ni tuma a ka kan an yɛrɛ fana k'an kun labɔ walasa k'a yira karamɔgɔw la k'u ka kuma ninnu tɛ kuma fu ye wa kuma dansanw tɛ wa ko anw minnu bɛ k'a lamɛn n'anw ye kalandenw ye wa k'an bɛ ka tɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ de sɔrɔ a la wa k'an bɛ mɛn ka u tɔnɔ bɔ o la ka kantigi nana naba sanpɛbudɔ a n'a ka jama sɛbɛda sinfon ani kuru sinfon bɛɛ k'a daminɛ karamɔgɔ la fo ka na se an kalanden ɲɔgɔn ma ka bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na k'a fɔ ko ka hakɛto ɲini belebele kɛ n tun ko ko n bɛna kuma ni kumada in kan bi ko ye komi weekend fɛ ne ɲɛ bɛ guwan nka n wulila k'a sɔrɔ denmisɛnninw ye n ka telefɔni ta ka digidigi telefɔni tun bulokera ko fo ɛri kelen ɛri kelen de tun kɔnɔ ne tun b'a fɛ ka n ka kalanden ɲɛfɔli kɛ ka bɛn kumada ma n t'a dɔn ni kumada in yɛrɛ kuma tɛmɛna nka n bɛ hakɛto ɲini kɛ n'a sɔrɔ kumada kuma tɛmɛna ka bɛɛ lajɛlen fo ko n bɛna a kɛ dalateliya bolo ma sa bawo miniti 10 ɲɔgɔnna de bɛ n bolo yanni n ka lamagaw daminɛ walama miniti 12 ɲɔgɔnna o la ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko an ba walama an balimamuso ni jakan bɛɛ filɛ kumada nana ka bɛn ale ka lamagaw de ma tile 2 in na an ye min ye k'a fɔ ko ale ye jinɛtigi de ye ne yɛrɛ tɛ a tɔgɔ dɔn koyi jinɛtigi de don nka ko a tubira awɔ k'a tubi ka bɔ jinɛtigiya tun b'ale bolo cogoya min na bawo minnu y'a la tubi olu yɛrɛ y'o de fɔ ko ale tun bɛ jinɛtigiya in kɛ cogoya min na ko o tɛ a kɛcogo yɛrɛ ɲuman ye ni diinɛ tɛ bɛn nka olu yɛrɛ ko k'olu ye jinɛtigiw ye nka olu b'u ta kɛ sira minnu fɛ jinɛ ni mɔgɔw bɛ baara kɛ sira minnu fɛ ka bɛn diinɛ ka ɲɛfɔli ma ani diinɛ kaman kɔnɔna ma olu ta bɛ kɛ ka bɛn o de ma wa ko ka ɲi a dun a mana tɛmɛ sira o sira fɛ a fila bɛɛ ye jinɛtigiya de ye hali n'a sɔrɔ u kɛcogow bɛ bɔ ɲɔgɔn ma la ɲininkali yɛrɛ bɛ jinɛko in yɛrɛ de nɔfɛ y'a dɔn an karamɔgɔ ba karabɛn ta ɲɛnamaya yelen an y'a ka laseliw lamɛn a ye dɔkɛnali kalankɛw kɛ ka bɛn jinɛko yɛrɛ ma anw ka miirili kɔnɔ k'a fɔ ko ne ka yecogo n'ale ka yecogo olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ka d'a kan anw ye dɔnni mun ta bɛnbaw kɔ an ye minnu dɔn u ka dɔnniw la jinɛko kuma a fanga ka dɔgɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko fo miirina kuraw nalen yirifondo kuraw nalen walama diinɛ kuraw nalen don tuma min na anw ka jamanaw kɔnɔ an sɔrɔla ka jinɛko kuma daminɛ o tumaw de la n'o tɛ jinɛko kuma tɛ an ka kumaw la fɔlɔ min de bɛ anw ka kumadenw na fɔlɔ min de bɛ a la fɔlɔ min ninnu olu yɛlɛma bolo dɔ de a bɛ fɔ olu ma tuma dɔ la dɔw ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko jinɛ nka o sɔlɔmin ko in n'i ye jateminɛ kɛ i bɛna ye k'a fɔ o sɔlɔmin ko in tɛmɛ gankuyɔrɔ kelen dɔrɔn de b'o la mɔgɔ yɛrɛ la gankuyɔrɔ kelen o ye hakili de ye o ye mɔgɔ hakili de ye walama kunkolo zɛmɛ o gankuyɔrɔ kelen hakili tɛ dɛ mɛ kunkolo zɛmɛ bawo hakili yɛrɛ ye sɔlɔmin dɔ de ye walama gɔlɔmin dɔ de ye nka ale bɛ ganku mɔgɔ la kunkolo zɛmɛ de fɛ o la gankuyɔrɔ kelen min bɛ sɔlɔmin na mɔgɔ la o de ye kunkolo zɛmɛ ye awɔ hakili yɛrɛ fana bɛ ganku mɔgɔ la kunkolo zɛmɛ de fɛ bawo hakili ni kunkolo zɛmɛ fɛn kelen tɛ i m'a ye
la i b'a ye k'a fɔ ko in ye kunkolo zɛmɛ de bɛ tɛmɛsira di sɔlɔmi bɔɲɔgɔnmaw ma sugu bɔɲɔgɔnmaw ma ka gwankun mɔgɔ la la n'i ko sisan ko jinɛ i bɛna ye k'a fɔ ko anw ka kumaden tɛ jinɛ ye i b'a ye k'a fɔ ko jinɛ ye arabu kumaden de ye cogoya dɔ la walama hébreu walama aramayiki olu de b'o fɔ fɛnw ma fɛn minnu dogolen don walama fɛnw ma fɛn minnu ɲɛdɔnnen tɛ nka a bɔlen don olu ka faamu kɔfɛ tuma dɔ la u b'a fɔ fɛn ma fɛn minnu ye fangalafɛnw ye walama se bɛ fɛn minnu ye ni mɔgɔ bɛ dɛsɛ k'a faamu a hakili la walama k'a ɲɛfɔ hakili taga ni ka segin sira fɛ cogoya dɔ la ni bɛɛ kalama ko tɛ bɛɛ tɛ se k'a ɲɛfɔ o de la an ka laseli dɔ la manden dɔ fɔ kɛnɛ kelen kan yan an y'a yira k'a fɔ ko jinɛ ani jin ani janna o bɛɛ bɔra kumaden kelen de la olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na bawo a bɛɛ ye bɛɛ kɔrɔli kɛ ka taa fɛn dogolen de ma arabuw fɛ yen fɛn minnu dogolen don olu b'a fɔ o de ma k'o ye jinɛ de ye o de kama arijinɛ yɛrɛ fana o janna nin ale fana dogolen de don bawo mɔgɔ ma ale ye o de la ale tɔgɔ yɛrɛ fana bɛ wele ko janna fɛn mun dogolen don ni ma fili fiyewu o la n'i ye mirindiw ta k'u lajɛ i b'a bɛɛ n'i ka ko tɔgɔda cogo de don ka bɛn i ka yiri fondo cogoya ma o de la arabuw fɛ yen i bɛ jinɛ ko kuma minnu mɛn o la n'olu ye bana fɛn dɔ ye hakilila fɛn dɔ ye mɔgɔ la min faamu tɛ kɛnɛ kan olu bila olu b'o de wele ko jinna ko jinɛ bɛ a tigi la o de la hali mɔgɔ minnu bɛ yen ni hakiliko fereke bɛ u la walama ni fa bɛ u la olu b'a fɔ o mɔgɔ ninnu ma ko majɔnɛw o majɔnɛ ninnu hakili la ni ma fili fiyewu an tɛ arabukan mɛn kosɛbɛ nka ni karamɔgɔw ni fili bɛ kuma la karamɔgɔw bɛ se ka natilen ka bɛn o ma o majɔnɛ ninnu o ni arijanna ani jinɛ olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma kelen de la o majɔnɛ ninnu fana kɔrɔ de ko fɛn de b'a la min dogolen don bana dogolen hakilila bana o ye bɛɛ fatɔ de ko fɔ arabukan na o la i bɛna ye k'a fɔ ko n t'a fɔ ko jinɛ kumaden arabukan de ye dɛ bawo arabukan fana ye tali kɛ aramayiki de la ani a b'a fɔ min ma ko the semitic languages ale n'olu bɛɛ bɛ fa de la cogoya dɔ la n t'a dɔn semitic bɛ fɔ cogoya min na bamanankan na tuma dɔ la yahudiyalakaw awɔ aramayiki ni amharikiw ni olu bɛɛ bɛ u yɛrɛ sɔrɔ o kuma sunbaw de kɔrɔ jinɛ kumaden bɛ sɔrɔ o de cɛla n t'a dɔn min kɔni kelen ka kumaden don kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma an b'a mɛn arabuw de fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ komi an n'olu de donna ɲɔgɔn na kosɛbɛ o la i bɛna ye k'a fɔ hakililabana arabuw b'a fɔ o de ma ko majunun ko fa bɛ a tigi la tuma ni kelen na i bɛna n'o hakililabana kelen ye anw fɛ yen anw tɛ jinɛ ko kuma fɔ o ma dɛ an b'a fɔ de ko fa bɛ a la ni nana n'o ye tubabuw fana fɛ yen olu b'a fɔ ko maladie psychologique de bɛ a tigi la problème psychologique ou bien problème mental la i b'a ye k'a fɔ bana sugu kelen fɔcogo caman bawo tubabuw b'a dɔn k'a fɔ ko hakililabana de don anw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ hakililabana de don hali n'a sɔrɔ arabuw yɛrɛ fana bɛ se k'a dɔn k'a fɔ hakililabana de don nka olu t'a wele cogo de ye komi a dogolen don olu t'a wele cogo de ye ko majunun o la jinɛko b'i yɛrɛ sɔrɔ namu ka nali de fɛ anw fɛ walama ni mɔgɔ wɛrɛw donni ɲɔgɔn na anw jinɛko kumaden donna an ka kanw na o siraw de fɛ o la i bɛna ye de k'a fɔ ko mɔgɔ hakili y'a dɔn kunkolo zɛmɛ a bɛ fɔ k'an ka lafiya a tɛ komi i n'a fɔ kunkolo zɛmɛ bɛ sunɔgɔ koyi ale tɛ sunɔgɔ nka ni e y'i da ka sunɔgɔ ale bɛ i bolo bɔ fɛn dɔw de la bawo n'i b'i ɲɛna ale sirilen bɛ kɛ fɛn dɔw de la ni i sunɔgɔra ale b'i bolo bɔ olu la o de b'ale yɛrɛ lafiya dɔɔnin bawo a bɛ i n'a fɔ korosen min bɛ kɛ ka jɛgɛ minɛ dolen nɛgɛ in o ɲɔgɔnna min b'ale la a b'o de bɔ fɛn dɔw la o la ale bɛ lafiya sɔrɔ o de kɔnɔ nka n'i b'i ɲɛna ale bɛ o korosen in don o dolen kisɛ in don o fɛn ninnu na o de kama an bɛnbaw bɛ ɲɛnamaya kɔnɔna kow fɔ cogoya min na u bɛ ɲɛnamaya in kɔfɛ ɲɛnamaya kow fana
ɲɛfɔli kɛ o fana la o cogoya la o la diɲɛ ye kasaka dimension de ye minnu bɔlen don ɲɔgɔn ma o la tuma dɔ la sogow sen fɛ dimension dɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogoya dɔ la walama hakili bɛ i bolo bɔ dɔw la ka i bolo kɛ dɔw la o de bɛ na ni sogo ni fɛnw ye yadɔ an ye ɲɛfɔli kɛ sogoko ni fɛnw kan yan nɔ ka caya o bɛ taa n'i ye diɲɛ wɛrɛ de kɔnɔ o la i bɛna ye de k'a fɔ sogo la ko dɔ kɛli se b'i ye sogo k'i to sogo la i b'a sɔrɔ ɲɛnamaya in kɔnɔ yan o kɛli se t'i ye parce que dimension kelenw tɛ kasaka kelenw tɛ o tumanin kelen fana la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu k'u to u ɲɛna olu miirinaw bɛ se fɛn dɔw ma ka hakili siri fɛn dɔw la k'a sɔrɔ k'i to i ɲɛna a man ka siri olu la walama hali n'a siri olu la o ka taa sɔrɔ lakɔgɔli dɔ bɛ e la walama faamu dɔ bɛ e la e bɛ se k'a kɔrɔ k'a kun o minnu bɛ kɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu bɛ dɛsɛ ka o kun o la i bɛna ye de k'a fɔ k'olu de bɛ lamaga dɔw kɛ u b'a fɔ olu caman de ma ko jinɛ de bɛ olu la o de kama i b'o mɔgɔ dɔw ye u bɛ kuma dɔw fɔ u bɛ fɛn dɔw ye k'a sɔrɔ e mɔgɔ min bɛ kɛnɛ kan ani e mɔgɔ min b'u kɔrɔ u b'u k'u bolo jɔ a la k'a yira k'a filɛ nin a bɛ ka na n kama nin b'a bolo a bɛ fɛ ka nin kɛ n na a bɛ ka nin kɛ n na nka e t'a ye fiyewu nka olu de bɛ ka o fɔ ka d'a kan olu bɛ lihala dɔ de la u bɛ eta dɔ de la eta min kɛlen don ka dimension wɛrɛ ta k'o tugu nin farikolotigiya dimension na cogoya dɔ la walama cogoya wɛrɛ la k'a sɔrɔ olu yɛrɛ hakili ma labɛn o faamuni kama walama o kunun kama o kama olu bɛ fɛn minnu ye o la olu b'o de lakale kɛnɛjɛ kan e mɔgɔ min b'u kɛrɛfɛ k'e b'u kɛrɛfɛ u bɛ k'a yira k'u bolo ɲɛsin a ma mɛ e t'a ye o la sebagayaba dɔ de bɛ hakili ye cogoya dɔ la k'o lamaga ninnu kɛ o de la i b'a ye k'a fɔ i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na se dɔ b'i ye sogo kɔnɔ i bɛ se ka a ye san sogo kɔnɔ i bɛ saga ye a bɛ ka tasumakisɛ fɔɔnɔ sogo la a tɛ bali la a tɛ ja tigɛ i tɛ siran nka n'i y'o yira mɔgɔ la don o don kɛnɛ kan saga bɛ ka tasuma fɔɔnɔ i b'a ye a dabali bɛ ban a bɛ a sɛgɛn kosɛbɛ a hakili la nka hakiliw fanga dɔ hakili fanga tirini de bɛ hakili fanga bonya dɔ ka hakili fanga ka bon tirini na mɛ potentiel kelen de b'u la a bɛɛ bɛ se ka fanga suguya kelen sɔrɔ a bɛɛ bɛ se ka kasaka kelen sɔrɔ fanga la nka tiriniw ni mɔgɔ ka kɛta ni i sen don ɲɔgɔn ko ni ka lamagaw o b'a to dɔ ta fanga bɛ janya o dɔn ta nin kɔnɔ ka tɛmɛ dɔ kan o kama kuma dɔw bɛ yen i b'a fɔ dɔ ɲɛna a tɛ sɛgɛn foyi da o kan mɛ kuma dɔ bɛ yen n'i y'o fɔ dɔ ɲɛna dɔrɔn fo ale sigilen bɛ wɔsi i b'o sɔrɔ mun fɛ hali an bɛ diinɛ ko kuma ni fɛn minnu kɛ an ka kuluw kan kumaw bɛ kuma la n'i y'a fɔ diinɛ ko kama kɔnɔ mɔgɔ dɔw ɲɛna a tɛ foyi kɛ olu la bawo olu ye tirinini kɛ olu ye kumaw mɛn olu ka jateminɛ sera yɔrɔ dɔw ma hali n'i y'a fɔ olu ɲɛna a tɛ foyi kɛ olu la nka o tumani kelen na n'i y'o kuma kelen n'i y'o fɔ mɔgɔ dɔ ɲɛna ale bɛ o faamuni bɛ gɛlɛya ale ma kosɛbɛ fo a dɔw bɛ wɔsi sigilen bɛ wɔsi a bɛ kunkolodimi bila u la a b'u tɔɔrɔ wa n'o kuma janyana ka se hakɛ dɔ ma n'u ma bɔ a kɔrɔ a bɛ tɔɔrɔba de lase u ma o la kow bɛ o cogoya de la ka bɛn ne ka kalanden faamu cogoya ma n'a sɔrɔ a bɛ faamuya kɔni o la diinɛko bɛ o kama de kɔnɔ o la ka bɔ kuma kɔnɔ dɔrɔn k'a fɔ ko walasa k'a yira k'a fɔ halisa ko anw dɔnko tɛ diinɛko la ka kɔn ani mɔgɔ wɛrɛw donni n'a ɲɔgɔn na i b'o o sɔmi sɔrɔ anw ka somɔgɔya yɛrɛ de kɔnɔ koyi awɔ karamɔgɔ a ye hakɛ to dɛ ko dɔ kun donna a kɔrɔ ka bolola teliya dɔrɔn o la ma ka n dala teliya ka kuma in tɔ laban ka kun don cogoya dɔ la ka bɛn bolokɔrɔ fereke cogoya yɛrɛ ma o la jinɛko bɛ kama min kɔnɔ anw fɛ yen bi n'o ye wari yɛlɛmaw ni warila cayaw ni fɛnw ye o la k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko
jinɛ ala bɛ ka ɲɛfɔ cogoya min na k'a bila i n'a fɔ k'a kɛ i n'a fɔ fɛn dɔ de bɛ yen o ye entité dɔ de ye a dan ma ni ko entité i n'a fɔ mɔgɔ bɛ cogoya min na i bɛ se ka a lasa ka farikololama lasa k'a ye k'a fɔ ko fɛn dɔ de don a n'a ka hakili don a n'a ka fɛn don jinɛko bɛ fɔ ka bila o minɛn min kɔnɔ se b'a ye jinɛko tɛ o cogo la ka bɛn anw ka fitinin fitinin min n'an y'a kɛ o la jinɛko tɛ ten wa jinɛ tɛ entité ye a dan ma awɔ jinɛ tɛ fɛn ye a dan ma ale bɛ fɔlɔ min ka lamaga cogoya dɔ de don nka fɛn tɛ ko farikolotigi de don o tɛ awɔ o tɛ fiyewu n yɛrɛ ni kalanden dɔ tun bɛ yan sɛnɛgalɛ don n delila k'a ka kuma fɔ ka tɛmɛ ale yɛrɛ ko n ma don dɔ la ko ni an ye dumuni kɛ ko kolokuru minnu bɛ yen ko an kana olu lafili cogoya dɔ la walama k'an kana o dun k'o bu bɛɛ bɔ a la cogoya dɔ la ko jinɛw bɛ o kolokuruw de dun o la i b'a ye k'a fɔ jinɛko yɛrɛ bɛ minɛn min kɔnɔ nka ale y'o fɔ diinɛko kama de kɔnɔ bawo ale ye tijaniya de ye a b'o wurudiw n'a fɛnw de kɛ jinɛko bɛ mɔgɔ bolo dakun min na i b'a sɔrɔ o yɛrɛ tɛ kuma dɔ la n'u y'a fɔ ka seba di a ma kuma dɔ la u bɛ tila k'a fɔ n ka bɛ diinɛko kama kɔnɔ dɛ n'u y'a fɔ ka seba di a ma o tumanin kelen na u bɛ tila k'a fɔ k'a ka se yɛrɛ dɔgɔya fo ka taa se a tɛ se ka dumuni ɲini a yɛrɛ ye k'a kɛ fo mɔgɔw ka kolokuru a bɛ t'o tɔ de ta k'o dun i m'a ye lihala bɛɛ de dira a ma cogoya dɔ la n'a a fɔra ko ni den sɔrɔla ni den cɛ ka ɲi k'a cɛ ka ɲi i b'a fɔ ko jinɛ n'a cɛ ka jugu fana k'a cɛ ka jugu i b'a fɔ ko jinɛ o la i bɛna ye k'a fɔ ko fɛn tɛ entité tɛ jinɛ ye min bɛ a dan ma cogo si de la ka bɛn anw ka jiri dɔya walama anw ka somɔgɔya yɛrɛ sinsinya cogo ma i m'a ye o la hakili ka lamaga cogoya dɔ de don hakilila lamaga cogo sugu dɔ de don awɔ nka k'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ sa k'a fɔ k'o de bɛna ka na dɛmɛ don i ma o de bɛna ka na wariw d'i ma ka wariw lacaya hali minnu bɛ a kɛ entité ye a dan ma ka jinɛko bila wari lacaya minɛn kɔnɔ ni diɲɛ jinɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hali n'an taara n'a ye o kama in fɛnɛ kɛ ni diɲɛ jinɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u ka wari kelen dilan o tɛ se ka dilan parce que wariw bɛ dilan banki de la wa u bɛ numéro de bɛ kɛ u la wa wala jinɛ bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan u tɛ se ka dɔrɔmɛ kelen dilan wari la jinɛ bɛɛ n'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o se fɛn fɛn b'u ye dɔrɔmɛ kelen tɛ se ka dilan nka tuma bɛɛ nin ko sugu ninnu bɛ kɛ jamanaw de kɔnɔ ka jamanadenw nasɔrɔ jamanaden minnu n'olu yɛrɛ lujura bɛ hakiliw kan jamana minnu kɔnɔ ka d'a kan i bɛ se ka nin kuma fasugu fɔ jamana minnu kɔnɔ n'i bɛ mɔgɔw sɔrɔ o la ka taa mɔgɔw ka nafolo fara ɲɔgɔn kan e dun bɛ o ko minnu kɛ i b'olu kɛ ni wariw de ye tuguni mɔgɔ bɛ wari de sara walasa i ka jinɛw ka se ka na ni wari wɛrɛ ka fara o kan o bɛ tila ka dayɔrɔ sɔrɔ mɔgɔw hakili la jamana minnu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko jamanadenw mago bɛ kumaw de la k'a ɲɛfu ɲɛna minnu b'u sɔmina kunu u mago bɛ kumaw de la k'a ɲɛfu ɲɛna minnu bɛ u bila ka hakilila firinfirin k'a dɔn k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu ye kalabanciw de ye cogoya dɔw la u bɛ nafolo ɲini de la bawo u ka ko bɛɛ sigilen don o wariko kelen in fana de la o la sa ka bɔ o dakun dɔ la k'a fɔ k'i bɛ t'o dakun wɛrɛ la k'a fɔ k'e tubira e kun bɛ ka jinɛko de kɛ e tubira sisan o kɔrɔ k'e kun b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ k'a kɛ min kɛ ko ɲuman tɛ o bawo hali ni mɔgɔ m'a f'i ɲɛna i bɛ k'a kɛ cogoya min na n'i tasira o kan i b'a dɔn k'a fɔ e bɛ ka min kɛ nin ye ko o tɛ bɛn mɔgɔya ɲumankɛ ɲuman fɔ ka juguman to i b'a dɔn k'a tɛ bɛn o ma cogo si la nka dabalibanko ye min ye sisan i bɛna ye o de la mɔgɔya kɔnɔ i b'a ye de k'a fɔ hali mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ ni aw ye ko kɛ walama aw ye kuma kɛ i bɛ min fɔ i mɔgɔ ɲɔgɔn ɲɛna hali ni ale m'a dɔn k'a fɔ ko e bɛ ka nkalon de tigɛ sigasi t'a la e yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ ka nkalon tigɛ o min filɛ o ye dɛ o man di mɔgɔ yɛrɛ de la mɔgɔya yɛrɛ kɔnɔ awɔ kɔlɔlɔ dɔ de bɛ o la hali n'a sɔrɔ an tɛ o nɔfɛ bi nka don n'a nataw la an kɛra bɛna se o ma kɔlɔlɔ min bɛ nkalon tigɛ la e yɛrɛ kɛlen k'a dɔn ko i bɛ nkalon de tigɛ paseke
n'i y'a tigɛ hali n'i m'a fɔ mɔgɔ ɲɛna hali ni mɔgɔ m'a dɔn k'i ye nkalon tigɛ mais e yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ k'i ye nkalon de tigɛ o la kɔlɔlɔ min bɛ o la an bɛna walanda kɛ o kan don n'a nataw la n'a y'a sɔrɔ a bɛ faamuya kɔni o la sisan i ka taa mɔgɔ fɛ yen k'o ye bɔ o jinɛko la ko ka na ni e ye diinɛ kɔnɔ k'e e la tubi awɔ bɔn o tigi dun b'a dɔn k'a fɔ fana e bɛ ka jinɛko fɔ cogoya min na ale yɛrɛ ɲɛna ale yɛrɛ b'a dɔn ko o de tɛ tiɲɛ ye i m'a ye a b'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye wa e yɛrɛ min bɛ k'a kuma fana fɔ e yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ o la sisan aw fila bɛɛ b'a dɔn ko in ye min ye la kɔlɔlɔ dɔ de bɛ hali o yɛrɛ fana la awɔ kɔlɔlɔ dɔ de bɛ o la bawo e y'a fɔ min ɲɛna n'o y'o kɔkɔrɔ don e b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ ale min yɛrɛ fana bɛ k'a kɔkɔrɔ don ka bɛn ko dɔ ma walama ko wɛrɛ ma bawo mɔgɔw ka laɲiniw tɛ kelen ye mɔgɔ dɔw bɛ tɔgɔ nɔfɛ hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ nkalon de tigɛ k'a tɔgɔ in sɔrɔ o la sisan mɛ e yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a y'o min kɛ k'a ma tiɲɛ kuma fɔ ye k'a ye min kɛ k'o tɛ ko in cogoya ye o la aw fila bɛɛ bɛn o dɔn o la o la an ka ko ninnu b'o o kama de kɔnɔ bɛɛ bɛ tɔgɔ ɲini na cogoya dɔ la bɛɛ bɛ fɛn ɲini na cogoya dɔ la walasa k'a fɔ ko bɔn e de ye nin ko kɛ ne de ye nin ko kɛ i b'a ye o de la k'a fɔ i bɛ kumaw mɛn an fa yɛrɛ denkɛ ko o de ye an ba in bɔ jinɛko la bawo ka jinɛko cogoya tɛ kelen ale yɛrɛ fana ko ale yɛrɛ bɛ kuma jinɛ fɛ k'ale yɛrɛ ye jinɛw tubi ka jinɛw tubi mun de la ni o y'a sɔrɔ sisan jinɛw ye antite dɔ de ye k'a b'a dan ma olu yɛrɛ fana ka jamakuluw bɛ yen denw b'u bolo musow b'u bolo u bɛ lamagaw kɛ mɔgɔya lamagacogow kɛ munna jinɛ tɛ ci olu ma u ka danbagako ɲɛfɔ ye walama u ka alako ɲɛfɔ olu ɲɛna munna olu ka alako ɲɛfɔli bɛ gulon mɔgɔ dɔ de la ko fɔ mɔgɔ de k'a ɲɛfɔ ɲɛna k'a sɔrɔ olu yɛrɛ tɛ mɔgɔ ye walasa i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ jinɛko in ko kuma labɛnnenw de don a b'an bolo kama min kɔnɔ kɔni bi ka bɛn diinɛ ka ɲɛfɔli ma an bolo diinɛmɔgɔw b'a ɲɛfɔ cogoya min na i b'a ye k'a fɔ ko labɛnnen de don ka d'a kan kuma dɔ la n'a fɔra ko ala ye fɛn fɛn da dugukolo sanfɛ ko adamaden de ka se ka bon n'a bɛɛ ta ye u bɛ tila k'a fɔ tuguni ko jinɛw de ka se ka bon o la e yɛrɛ tɛna dɔn bilen jinɛw ni mɔgɔw jumɛn de ye setigi ye i m'a ye jinɛ ani mɔgɔw jɔn de ye setigi ye tuma dɔ la ni mɔgɔw bɛ se ka jinɛw minɛ mɔgɔ dɔw bɛ jinɛ mara i n'a fɔ sulemana ta fɔra cogoya min na a ye mɔgɔw mara ka jinɛw mara o tuma nin kelen na a bɛ tila k'a fɔ tuguni ko jinɛw de ka se ka bon an bɛ ko minnu kɛ ni an bɛ dɛsɛ ka olu faamu ka dɛsɛ k'olu ɲɛfɔ an b'o di jinɛw ma ko parce que olu de ka se ka bon o tuma nin kelen na mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ jinɛ yɛrɛ mara minnu bɛ jinɛ mara i m'a ye o tuma nin kelen na ala ko ɲɛfɔli mɔgɔ ɲɛna ka ala ko ɲɛfɔli ni lahara sɔrɔli ko ɲɛfɔli jinɛw ta bɛ tila ka na ka gulon mɔgɔw fana la munna a bɛ fɔ cogoya min na ko jinɛ silamɛw bɛ yen jinɛ kafiriw bɛ yen munna jinɛ silamɛw tɛ se ka wajulu kɛ ani ka jinɛ kafiriw la tobi fo mɔgɔw de b'o kɛ i m'a ye o la i bɛna ye o de la k'a fɔ ko in tɛ dayɔrɔ sɔrɔ ni mɔgɔ min tasira kuma ninnu kan kosɛbɛ i b'a ye a tɛ dayɔrɔ sɔrɔ i hakili la cogo si de la ka d'a kan kuma labɛnnenw de don kuma ni cɛninw de don ani mɔgɔ bilali misi kɔnɔ kumaw de don nka ni cɛnw bɔlen don ɲɔgɔn ma kosɛbɛ kosɛbɛ kelen na i bɛ mɔgɔw de sɔrɔ kuma bɛɛ minnu b'u ka ɲɛnamaya fanba kɛ nin ko ninnu na k'a sɔrɔ olu de bɛ tila ka bɔ tuguni k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ o kow ye i b'a sɔrɔ somaw la minnu bɛ na k'a fɔ k'olu tubira ka bɔ somaya la k'olu bɛ somaya ye nkalon ye ko minnu bɛ fɔ tiɲɛ tɛ ba foronto ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ani karamɔgɔ wɛrɛw i bɛna olu sɔrɔ u bɛna ɲɛfɔ k'a sɔrɔ dun tuma dɔ la olu ka ɲɛnamaya bɛɛ de k'a kan a fanba i b'a sɔrɔ olu y'u ka ɲɛnamaya yɛrɛ dilan u ye baaradaw sigi sen kan u ye fɛnw san ka baaraw bolo da ka entreprisew dayɛlɛ a wari in na a n'a nafolo la ka so jɔ a la ka kow kɛ a la ko min bɛ u balo fo ka taa se u ka saya olu bɛ sɔrɔ ka na k'olu bɔra o ko la ko tɛ tiɲɛ k'a sɔrɔ olu ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ kɛ ka mɔgɔw de kalabanciya k'a sɔrɔ u b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ ka bɔ o tuma o la yala o mɔgɔ sugu yala mɔgɔ kan ka kala turu ka kumaw kan wa
ɲininkali b'o yɔrɔ de la o mɔgɔ sugu ale dun ka ɲɛnamaya ale y'o dilan o ko in de la o min ye nkalon ye n'ale y'o ta ale ye a ka ɲɛnamaya yɛrɛ dilan ni o de ye kɔfɛ ɲɛnamaya dilanni tuma min na k'a fɔ fɛn minnu sɔrɔla o la o fɛnw kɛra ka lamagaw de kɛ lamaga minnu bɛ se k'ale balo a ka ɲɛnamaya tɔ kɔnɔ kɔfɛ ka sɔrɔ ka na b'o la k'a fɔ ko tɛ tiɲɛ ye k'o lagosi ko buruja o la o mɔgɔ sugu ye mɔgɔ sugu jumɛn ye ni hakili ma tasira nin kuma in kan i b'a ye k'a fɔ tɔgɔ min bɛ wele o mɔgɔ sugu la i b'a ye mɔgɔ tɛ waso ni o tɔgɔ in ye kuwa la i b'a ye jinɛ ko ninnu ni soma ninnu bɔra la donna tan a bɔra tan kuma minnu bɛ fɔ ni tasira u ka ɲɛfɔliw kan kosɛbɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ u ni mankutu min ka kan mɔgɔ tɛ waso n'o ye cogo si de la nin dakuruɲɛ fila fila de tun bɛ n bolo k'a ɲɛfɔ kumaw kɔni tigɛ tigɛra cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na ka bɛn feerekew ni bolokɔrɔdegiw ma kuma dɔw bɛ yen tuma dɔ la olu bɛ se ka segin segin bɛ k'olu kan walama kuma dakun bɛ ɲɔgɔn bila n'o min yera a kɔnɔ bɛ n kumana kan to lihala min na komi n b'a fɛ ka ɲɛfɔli dɔ de kɛ a kan nka ni bolokɔrɔ feereke bɛnna kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko ni gɛlɛya min yera a lamɛnni na ko hakɛ to ni kalandenya ni denmisɛnninya ma wala ka bɛɛ lajɛlen fo ko k'an dɔ la tuma wɛrɛ